Ethiopie jamana ɲɛmɔgɔw sera k'u tigɛ da u ka pankurujigiyɔrɔ la ka fara u ka foroba siraba caman wɛrɛw kan jamana kɛɲɛ ka yan fan fɛ jɛkulu maramafɛntigi minnu bɛ Tigere mara la ka dangariliwalew kɔfɛ min kɛra bataki dɔ kɔnɔ bin tɛnɛ k'a latɛmɛ Tigere jɛkulu maramafɛntigiw ka kumalatɛmɛla fɛ Tunisie nisɔgoya girinkajɔla mɔgɔ caman de tun bɔlen don kunun kari minnu karila ɲɔgɔn na n'u ka finitigiw ye mɔgɔ caman de joginna a sen fɛ ni girinkajɔla ninnu tun bɔra kunɲɔgɔn laban in na k'u ka nisɔgoya yira ka kɛ n'u ka jamanatigi Kais Saied ka fanga tacogo ye min kɛra fangadafiri kɔfɛ Uganda ani Inde cakɛda min bɛ wele ko Serum Institute of India k'u bɛna Ebola bolociji 20,000 ka se 30 ɲɔgɔn ma dilan ka kɔn novembre kalo laban waatiw ɲɛ Ebola bana kelen kɔfɛ ka mɔgɔ 35 minɛ mɔgɔ 19 fatura a sen fɛ Tchad waati yɛlɛma kɔlɔlɔ bɛ ka gɛlɛyaba de bi u ka jamana kɔnɔna la min bɛ senna ni y'a san 30 ye u ka sɛnɛkɛyɔrɔw ni bagan marayɔrɔw caman de bɛ ji kɔnɔ min kɛra degun ye sɛnɛkɛlaw ni bagan maralaw ma Kenya ni y'a san 3 ye waati yɛlɛma kɔlɔlɔ bɛ u ka jamana kɔnɔna la mɔgɔ 4,2 millions de bɛ yen minnu bɛ baloko dɛsɛ gɛlɛya kɔnɔ baɲumankɛ tɔn dɔ ka fɔ la